ni siraba kumakan jamukan daminɛnen an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye. Siraba kumakan jamukan tɛ fɔ aw minnu kɔ. Aw minnu b'a yira na sanga ni waati k'a fɔ ko siraba kumakan jamukan kɛra sababu ye aw ka se ka fɛn caman dɔn siraba ŋanboli sariyaw la. A ye bilasirali caman kɛ aw ye. Laɲini yɛrɛ y'o de Serifula tele ɲɛmɔgɔw fɛ ni jamukan in sigili la walasa an ka siraba kanbolilaw ka se ka siraba sariyaw dɔn, u ka se ka faamuyali caman kɛ. Accident ko laɲini ni jɔrɔna ko ye mun ye caman ka se ka bɔ la. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an kanubagaw ye minnu bɛ a yira na sanga ni wagati k'a fɔ ko jamukan in ka d'u ye a tɛ fɔ o kɔ. N'o dɔ ye Bamakɔ polisiw ka ɲɛmɔgɔ ye Panama Danbele, Bamakɔ circulation polisiw ka ɲɛmɔgɔ don. O kɔfɛ an bɛ foli kɛ Abdramane Dama fana ye Kanaga tigi, ale fana jamukan in kanubagaba don. An bɛ foli kuncɛ anw yɛrɛ ka partenaire la Super Auto Badema Sila, ale mun sɔnna ka an dɛmɛ jamukan in okumu kɔnɔna la. N b'a fɔ a ye n tɛ ɲinɛ k'a fɔ, n tɛ sɛgɛn k'a fɔ, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamukan fɛn o fɛn bɛ yen, a kɛra radio a kɛra télé a kɛra fɛn o fɛn, fanga min bɛ jamukan na o ye partenaire ye n'o ye sponsor ye. Badema Sila sɔnna ka don siraba kumakan jigi kɔrɔ walasa ka se ka kɛ an ka partenaire ye. An b'a fɔ 86 26 82 72 07 07 wali kelen 82 72 04 04. Bolimafɛn ko o hami banna ka sababu kɛ Badema Sila Super Auto ye. O hokumu yɛrɛ kɔnɔ bi an bɛ a ka yɔrɔ la Super Auto mun filɛ nin ye Banangabu rond-point kɛrɛfɛ ka se ka kuma o filɛ ka partenariat mun don u ni jamukan siraba kumakan ni ɲɔgɔn cɛ Serifula tele la an ka se ka kuma o kan ani bolimafɛn qualité sugu jumɛnw b'u bolo, mobili marque jumɛnw b'u bolo. An ka bi jamukan an bɛna a kuma o de kan ani mɔgɔ min bɛna ni jamukan in kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye Super Auto, o ye a mɔgɔba dɔ ye. Jagoko kunkanko ɲɛnabɔlen ani kunnafoniko o ɲɛmɔgɔya bɛ ale de bolo. An b'i fo. Bonjour. Ne tɔgɔ ye Sheikh Madani Kulibali. Comme i y'a fɔ cogo min na i ka kuma kɔnɔna na, ne ye Super Auto fɛn o fɛn bɛ taa feere mobili feerew kama ni mobili sera Mali la ka feere cɛbɔ ani ka kunnafoni di fɛn fɛn bɛ kɛ walasa clients bɛ se ka na an ma cogo min na. Donc ne ye o ɲɛnabɔbaga ye Super Auto la. D'accord. Aw filɛ ka partenariat don siraba kumakan n'o ye Serifula tele ka jamukan ye, jamukan mun ɲɛsinen don siraba ŋanboli lakanako ni sensibilisation ma. Jamukan yɛrɛ bɛ san 9 na, an bɛ don min na i ko bi. Partenariat in i bɛ se ka mun de fɔ an ye a kan? Ok, merci bien Ben. Ko minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ. Nin tɛ an siɲɛ fɔlɔ ye. Ni siɲɛ filanan ou bien sabanan tɛ, a ka bɛ sɔn ka se 4 yɔrɔ ma. O ka bɔ a la an ye mobili feerelaw de ye. Donc mobili feerela tɛ se k'a fɔ ko i bɛ taa ka siraba kan fɛn o fɛn ɲɛsinen don siraba tɔpɔtɔli ma walasa ka kasaraw dɔgɔya siraba kan k'i bɛ se ka i ɲɛ ci o kan. Donc an ka baara kunfɔlɔ kɔnɔna na an ye jateminɛ kɛ k'a dɔn an ye baara kunfɔlɔ minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye nɔbɔ anw yɛrɛ fɛ client kunda, mais a ye nɔbɔ fɛnɛ a mana kɛ cogo o cogo faamuyali la ka ɲɛsin circulation matarafali ma a cogo ɲuman na. Donc o de hukumu kɔnɔna na an ye anw sigi ani an ka équipe tɔw sigira ka hakili jagabɔ kɛ k'a lajɛ est-ce que ni an bɛ se ka ni émission in jukɔrɔma don cogo min na walasa an balima maliyɛnw bɛɛ lajɛlen, parce que Mali Bamakɔ dɔrɔn tɛ, émission tant que a bɛ tɛmɛ télé fɛ kɔni Mali bɛɛ b'a sɔrɔ, a bɛ se ka kɛ AES yɛrɛ jamana bɛɛ b'a sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ cogo min na walasa an ka siraba ka kasaraw bɛ se ka dɔgɔya cogo min na. O de kosɔn an ye a décidé ka émission in sponsorisé. Voilà. D'accord. Sponsoring kɔnɔna la aw ka laɲini yɛrɛ fanba o bɛna kɛ mun ni mun ye a kɔnɔna la? Bon, sponsoring kɔnɔna na an ka laɲini fanba ye fɔlɔ faamuyali ka se ka sɔrɔ siraba ka kasara kan, siraba sariyaw ka se ka bato.
parce que n'i y'a mɛn que i ɲɔgɔnna gɔngɔn durula tɛ i sen fila bɛ duguma donc mobili sanni ye tiɲɛ ye moto sanni ye tiɲɛ ye mais a bolicogo ɲuman ko don a bolicogo ɲuman ko don i ka bɔ so hɛrɛ la ka don so hɛrɛ la o y'a anw ka laɲini ye donc hali n'a danna o ma o bɛ anw bɔ min ye ka taa sanni feere sira ye ne b'a dɔn a mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ dɔ tun t'anw dɔn o bɛ na an dɔn émission in sababu la o fana bɛ se k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ ɲɛna o bɛ se k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ ɲɛna a mana kɛ cogo o cogo an bɛ se ka client kelen fila ka se fo client caman ma an bɛ se k'o sɔrɔ a kɔnɔna na donc o bɛɛ ye fɛn ye min nafa ka bon yala donc o bɛɛ de b'a to an sera ka baaraɲɔgɔnya in ta ba la walasa an bɛ se ka fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ don nataw la cogo min na. Ok, Super Auto sisan i bɛ se ka dɔɔni f'an ye Super Auto yɛrɛ a bɛ Bamakɔ dɔrɔn de wa a bɛ yɔrɔ min ni yɔrɔ min i bɛ se k'o ɲɛf'an ɲɛna ani Super Auto yɛrɛ ɲɛsinnen don mobili sugu jumɛn ma a ka baara ɲɛsinnen don mobili sugu jumɛn ma. Ok, i ka ɲininkali diyara n ye mais ɲininkali in ye fila ye fɔlɔ o bɛ tali kɛ Super Auto bɛ Mali fan jumɛn donc ni n ko Super Auto n b'a fɔ an bɛ Mali fan bɛɛ parce que an bɛ client sɔrɔ ka bɔ Mali région bɛɛ la hali ka bɔ AES jamanaw na hali ka bɔ sous région kɔnɔna na donc n bɛ se k'a fɔ Super Auto an bɛ fan bɛɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jabalaw min ka bon n'a bɛɛ ye o bɛ Bamakɔ yan comme i yɛrɛ y'a fɔ émission daminɛna cogo min na an filɛ Banankabugu terminus la filanan o bɛ Kayi voilà Kayi ka kɔrɔ ni Bamakɔ ye voilà mais yɔrɔ taali ɲɛ la tan comme Bamakɔ voilà capitale ye donc an bɛ se k'a fɔ yan jɔlen don kosɛbɛ ka tɛmɛ Kayi kan sinon Kayi de ye Super Auto jabala fɔlɔ ye voilà donc Kayi bɔlen kɔ la an bɛ Kita donc Kita an ye yɔrɔ dɔ dayɛlɛ Kita donc o fɛnɛ o ye baara daminɛ donc an bɛ ka Keɲeba fɛnɛ yɔrɔ jɔli bɛ sen na donc n'Ala sɔnna don nataw la ka se kalo kelen kalo fila ma inchallah an bɛ Keɲeba fɛnɛ bɛ dayɛlɛ donc a b'an kɔnɔ ka taa dɔɔni dɔɔni ka Mali représentation sɔrɔ Mali dugu bɛɛ la Mali région 19 bɛɛ la n'Ala sɔnna an bɛ taa dɔɔni dɔɔni bon o b'a la a b'an kɔnɔ ka sous région fɛnɛ minɛ n'a kɛra AES jamana fila tɔ ye inchallah n'Ala sɔnna don nataw la an bɛ se ka an ka jabala dayɛlɛ o yɔrɔ la merci. Yalima Super Auto an bɛ se k'a fɔ a daminɛ ni sisan cɛ a bɛ san joli ɲɔgɔn bɔ. Bon Super Auto daminɛ ni sisan cɛ an bɛ se k'a fɔ dɔɔni b'a san 15 kan dɔ b'a san 15 kan donc alhamdulillah donc a daminɛ don ni bi a ka jan ɲɔgɔn na donc i ka ɲininkali dɔ in fila kun ye mobili fasugu jumɛnw bɛ anw fɛ yan anw bɛ mobili marque caman kɛ an b'a fɔ ten parce que sanni feere ye jateminɛ b'a la i b'a fo i ka jateminɛ kɛ k'a dɔn mobili fasugu minnu bɛ san Mali kɔnɔ yan minnu bɛ maliyɛnw nafa donc k'a ta mobili ba kunda ka na mobili misɛnnin kunda donc ani an b'a fɔ an ka bololabaarakɛlaw n'o ye mécaniciens ye olu bɛ mobili minnu fɛnɛ maîtriser kosɛbɛ donc an bɛ sanni kɛ ka taga o kan donc o la an bɛ presque marque bɛɛ kɛ mais marque dɔw bɛ yen minnu ka suma dɔɔni n'o bɛ taa Volvo kundaw ni DAF kundaw ani marque dɔɔninbaw minnu ti Mali la kosɛbɛ donc an fɛnɛ ka sanni ka suma olu fan fɛ fo n'u kɛra commande ye sinon n'a bɔr'o la ka taa Nissan o Lexus kunda ka taa se Toyota ma ka taa se Mercedes Benz ma ka taa se Hyundai ma ka taa se hali chinois marques ma n'o ye Howo ni Foton ninnu ye donc an bɛ dɔɔni kɛ nin bɛɛ lajɛlen na voilà. An b'a ye parking caman na i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ mobili bolilen de feere mais yan nɔ mobili kuraw fo ka taa bila au revoir la aw baselen don jumɛn kan. Bon an b'a bɛɛ kɛ parce que o jateminɛw de y'a to an donna a bɛɛ la sinon an bɛ se k'a fɔ Super Auto daminɛ an tun bɛ au revoir de kɛ ka caya donc mais jamana bɛ ka taa ɲɛ cogo min na ça veut dire que baara yɔrɔ dɔw bɛ yen olu ti mobili kɔrɔ fɛ donc olu bɛ mobili kuraw de san donc o de y'a to an donna kosɛbɛ mobili kura la fɛnɛ
n'o fo ka taa se parce que marché dɔw bɛ passé jamana an bɛ compétit jamana fɛnɛ ka marchéw la olu dun tɛ mobili kɔrɔw san donc olu bɛɛ bɛ mobili kuraw de san donc olu bɛɛ de y'a to an y'an bolo yɛlɛma ka don mobili kuraw la n'o ye 0 km ye donc a bɛ ta o Toyota kunda ka na fo Hyundai kunda an bɛ a bɛɛ kuraw bɛ sɔrɔ an fɛ yan. D'accord. Mobili i y'a fɔ a bɛ marque caman kɛ mobili prix bɛɛ b'a la an b'a ye k'a fɔ mobili luxe baw bɛ yan yalima super auto la an bɛ don min na i ko bi mobili luxe mun yɛrɛ bɛ yen k'a fɔ k'a prix bɛ taa ni aw ka bɛn ninnu parce que aw bɛ bɛn ni remorque bɛɛ kɛ non mais e bɛ se ka hakilina di prix la yalima aw ka prix ka di aw ka prix ye cogo di. Bon prix an ka prix ka nɔgɔn n b'a fɔ ten parce que prix mobili prix gɛlɛyali bɛ bɔ a san yɔrɔ la fɛnɛ donc n'i y'a san a kura n'an taara ni mobili kura kunda ye n'i b'a kura san da min na ka a bɔ farajɛ jamana na ka kɔgɔji boli n'a ye ka na se fo frontière la ka don n'a ye Mali kɔnɔ ka dédouanement ni a papier bɛɛ kɛ ka ban donc n'i y'o jate minɛ bon mobili dɔw bɛ yen bɛɛ n'a ka n b'a fɔ cogo di bɛɛ n'i ka poche kɔnɔ musaka don donc n'i ye jateminɛ kɛ an ni tɔw ni fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ donc i b'a ye nɔgɔya b'an fɛ kosɛbɛ o nɔgɔya bɛ cogo min na an fɛnɛ bɛ se ka facilité dɔw don an ni client ni ɲɔgɔn cɛ donc min b'a to client bɛ se ka mobili sɔrɔ nɔgɔya la nimisi wasa la donc ka voilà donc olu o mana nɔgɔya dɔ ye dɔ wɛrɛ bɛ na o hukumu kelen kɔnɔ. Curiosité don n bɛ fɛ k'a dɔn mobili personnel minnu b'aw bolo yan nɔ u prix bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ka d'a kan i y'a fɔ cogo min aw ka prix ka nɔgɔn mais budget ko don i bɛ taa sɔrɔ mobili laban bɔlen dɔw bɛ yen nɔ mobili luxe don aw ka luxe ninnu luxe mun yɛrɛ bɛ yen k'a fɔ ko a bɛ super auto la k'a prix ka ca prix bɛ se ka taa fo joli ɲɔgɔn na. Ben kana i bɛ ka kuma don da nin ye dɛ bon n tɛna o bon mobili n y'a f'i ye cogo min na marque bɛɛ ni a prix don n'i ye Mercedes ka 2025 ou 2026 G ninnu lajɛ sisan donc olu wari ka ca hali a sanyɔrɔ la bɛɛ b'a dɔn a wari ka ca parce que internet bɛ yen mɔgɔ bɛ don internet kɔnɔ u bɛ mobili prix da dɔn donc bɛɛ b'a dɔn a sanyɔrɔ ka ca donc i bɛ taa fɔ 1,1 million luxe la o Mercedes ka G bɛ yen GL bɛ yen donc olu bɛ gɛrɛ fo 1,1 million ɲɔgɔn na Nissan Patrol ka 2025 ni 26 bɛ yen donc olu bɛɛ bɛ gɛrɛ 1,1 million ni kɔ la donc Lexus fɛnɛ ka 600 ani 700 olu bɛɛ ka ca ni 1,1 million ni kɔ ye mais bɛɛ b'a dɔn a sanyɔrɔ la a kuma ka ca voilà donc ka na n'a ye fɛnɛ ka dédouanement kɛ ka papier bɛɛ sɔrɔ ka plaque d'i ma bɛɛ b'a dɔn musaka dɔɔni b'a la donc mais k'a fɔ ko bɛɛ n'i ka bourse don quoi a sanbagaw fɛnɛ bɛ yen voilà. D'accord i ko san 15 o tɛ tile 15 ye super auto bɛ sen kan a bɛ san 15 bɔ yalima aw ka sanni feere kɔnɔna la aw bɛ degun jumɛn sɔrɔ kosɛbɛ ka taa client fan fɛ client bɛ se ka degun jumɛn bɛ bɔ client fan fɛ ka se aw ma kosɛbɛ. Bon ni n ko degun bɛ bɔ client degun olu tɛ an t'olu kɛ degunbaw ye parce que baara cogoya la souvent faamuyalibaliyaw bɛ na la n'o bɛ sɔrɔ papier kunda papier parce que ni an bɛ mobili tout fini de di mɔgɔw ma ka dédouanement kɛ ka affaire économique ni fɛn bɛɛ sara ka plaque bɔ ONT la ani a carte grise ka d'i ma bon n'anw donna ni mobili ye mobili kɔni mobili bɛ anw bolo physiquement mais a papier ko bɛɛ b'a dɔn Mali mobili ko papier ko administration souvent a ka suma donc o sumaya de bɛ client caman bɛ yen t'a faamu mais an tɛ jigin u la parce que olu b'u ka mobili de kɔnɔ ni mobili papier dafalen t'i bolo autorités fɛnɛ bɛ policiw bɛ yen ka o fɛnɛ contrôler an tɛ jigin policiw fɛnɛ na donc o temps kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ client dɔw bɛ voilà u bɛ pressé donc u bɛ pressé donc o kuma u bɛ kuma caman fɔ mais sanni feere kɔnɔna na client kɔnɔna na an b'a faamu an b'a essayer k'u n'u hakili yira ɲɔgɔn na k'a yir'u la fɛn dɔw bɛ yen anw tɛ quoi n'anw se b'a la an b'a n'a plaque de d'aw ma directement mais waati dɔw la a ka gɛlɛn anw yɛrɛ fan fɛ donc i bɛ taa sɔrɔ administration o bɛ gun administration na donc pour que
ni anw dun tɛna se ka olu ka baara cogo yɛlɛma k'a k'an sago ye donc an bɛɛ bɛ tugu olu de kɔ sinon i bɛna mobili dɔw sɔrɔ souvent a n'a plaque a bɛɛ pɛrɛlen don voilà o caman bɛ yen parce que mobili bɛ don cogo min na an ka an transitaire min bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment an bɛ foli d'a ma kosɛbɛ kosɛbɛ a b'a jɛniyɔrɔ fin kosɛbɛ kosɛbɛ donc a bɛ boli caman kɛ walasa mobili dɔw sanni ka to sanni yɛrɛ ka s'u ma o b'a sɔrɔ plaquew bɔra carte grises bɔra voilà. D'accord an bɛ super auto tigi Badema Sila an bɛ segin ka foli kɛ a ye mobili feerela ka ca mais an b'a ye k'a fɔ ni i y'a fɔ mobili feerelaw ka sodanso a b'olu fɛ bi yalima Badema Sila ka secret e yɛrɛ bolo jumɛn de don. bon secret wɛrɛ t'anw bolo ka i bila anw bilalen don client ka bila la ka na ni mobili ye nɔgɔya la ka se ka a la client ka n'a sɔrɔ nɔgɔya la donc ne bɛ se k'a fɔ o de ye anw ka différence belebeleba ye ani mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ et puis o ye fɔlɔ ye filanan alhamdulila i bɛna se k'a sɔrɔ a ka gɛlɛn i ka don anw fɛ yan k'i m'i ka choix sɔrɔ i m'i ɲɛnata sɔrɔ mobili la donc o fana bɛ se ka kɛ différence ye ani mɔgɔ caman ni ɲɔgɔn cɛ parce que ni i ka parki mobili ka ca a ka ca et puis a variélen don donc o b'a to ni client nana choix b'a bolo i bɛ taa sɔrɔ client bɛ na ni choix dɔ ye mais a bɛna bɔ dɔ wɛrɛ k'anw bolo yan min bɛ diya a ye tuguni donc o bɛ a b'o san directement ka taga donc o fana o ye différence dɔ ye an ni parki caman ni ɲɔgɔn cɛ. n ye ɲininka question dɔ la n ko dekun jumɛn bɛ don aw ni client cɛ i ye papier ko yɔrɔ ninnu de fɔ n'i y'a ye n ye nin ɲininkali kɛ parce que anw fana bɛ kibaruyaw sɔrɔ an b'a ye mobili feerelen kɔfɛ i bɛ taa ye mobili sanbaga tuma bɛɛ ani parikitigi dɔw bɛ ɲɔgɔn na mobili ma ɲi ni défaut taara y'a la après u bɛ fɛn caman bɛ kɛ quoi ou bien wariw ma kɛ a kɛcogo la yalima aw t'o degun sɔrɔ c'est à dire ɲininkali in kun tun ye k'a dɔn aw t'o degun sɔrɔ ka se client fanfɛla la. bon a ka suma parce que ni an ka kɛ au revoir kunda ye sisan i mana mobili kɔni dɔ bolilen san ka bɔ n'a ye a nana ka bɔ kɔfɛ i y'a san port la k'a ladon jamana kɔnɔ donc i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka ɲi jɛlen don passe o fana bɛ bɔ mobili minɛ cogo la a tun bɛ min bolo fɔlɔ donc mais i b'a sɔrɔ dɔw bɛ na ni panne dɔw ye voilà donc ni mobili nana ni panne ye anw fɛ yan an ka garagiste bɛ yen donc a bɛ na mobili ta panne minnu kumaba minnu b'a la minnu b'a to i bɛ client mana mobili san a kana kɛ degun y'a bolo anw yɛrɛ b'a lajɛ k'o bɔ a la donc ka mobili bila niveau dɔ la min bɛ a to client yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na a bɔlen kɔ anw fɛ yan parce que bon hali bɛ se ka mobili kura san ni kasara ko k'a bɛ don i kan dɔgɔkun kelen a bɛ kɛ mobili kɔrɔ y'i bolo donc sanko i ye mobili kɔrɔ san déjà yɔrɔ kɔni i b'a dɔn o ni kunkolodimi dɔ kɔni nana a mana kɛ cogo o cogo donc mais anw b'a lajɛ ka o bɔ a la walasa client bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ cogo min na a bɔlen kɔ anw fɛ yen ani mécaniciens ta ka kɛ n nana n ka tulu changer voilà. yani an ka kuma kun cɛ an bɛ kuma an ka jɛmukan ye circulation routière ye an tɛ se ka jɛmukan kun cɛ ka sɔrɔ an ma dɔɔnin fɔ circulation kan yalima e yɛrɛ bolo bi Bamakɔ accident ko e bolo a bɛ gulonnen don mun na kosɛbɛ. merci beaucoup Ben vraiment i ka nin question in a diyara n ye nin t'an siɲɛ fɔlɔ ye an bɛ kuma a kan Bamakɔ circulation tɛ foyi bolo incivisme ladamubaliya a kana kɛ mɔgɔ ɲɛna ko n bɛ dɔgɔyalima tɛ dɛ mais ladamubaliya bɛɛ ka teli bɛɛ ko n bɛ fɛ ka se sisan mɔgɔ si tɛ sariya bato bolifɛn ka ca siraw man bon siraw fɛrɛlen tɛ an balima commerçants kɛlen bɛ ka trottoirs minɛ sennamɔgɔ bolifɛntigi bɛɛ ɲagaminen don ɲɔgɔn na donc ne bɔ a bila kosɛbɛ ladamubaliya kɔnɔ o dun o tɛ tile kelen ko ye k'a fɔ k'i b'o bɔ jamana kɔnɔ o tɛ tile kelen ko ye mais a bɛ se ka bɔ jamana kɔnɔ fɛnɛ dɛ parce que an ka députés ou bien CNT membres bɛ yen loi bɛ voter décret bɛ ta loi bɛ voter décret bɛ ta application bɛ kɛ
n'i y'a jateminɛ circulation na i b'a sɔrɔ an ka finitigilabagaw n'o ye polisiw ye u bɛ mɛn ka sensibilisation kɛ mais n'u ko k'u bɛ répression daminɛ dɔrɔn mankan bɛ caya mais i bɛ taa sɔrɔ kuma caman sensibilisation kɛra mais mɔgɔw t'a jateminɛ k'a fɔ ko i bɛ ka sensibiliser parce que don dɔ la nin bɛna falen nin bɛ falen donc n'a dun falela sariya tɛ mɔgɔ dɔn quoi. Voilà, sariya ale tɛ dɔgɔnin t'ale la kɔrɔ t'ale bolo fa t'a bolo ba t'a bolo donc sariya ko bɛɛ a bɛ appliquer bɛɛ kan ɲɔgɔn fɛ donc o fana bɛ tila ka kɛ baara wɛrɛ ye tuguni mais ne bolo o bɛɛ ye ladamubaliya de ye mais ne kɔni bolo komi ne kɔni b'a fɔ ne ye bamanan ye n tɛ mɔgɔ jugu ye sa mais an ye bamananw ye an ko ni sariya ye min fɔ a ka kɛ ten a mana sufɛ dɛ a nana tile fɛ de bɛɛ de jɛ kan ko k'a kɛ tan a loi taara a votera ne kɔni bolo o application kɔni jɛn bɛ kɛ n'o ye dɛ Bamakɔ circulation ni k'a latilen ne bolo hali a tɛ gɛlɛya sariya ko tan i m'a kɛ ten sariya ko k'i ka nin sara maliyɛn tɛ wari sara ko 3 kɛ koyi maliyɛn ka wari sara ko 3 fanga la a ma nɔgɔn dɛ donc i minɛna 1 2 i minɛ ko 1 o nafolo kan ka kɛ ye mais minɛ ko 2nan ɲangili wɛrɛ kan ka fara kan minɛ ko 3nan ɲangili wɛrɛ kan ka fara kan n'o kɛra sisan est-ce que b'a dɔn fɛn caman bɛ accident bɛ dɔgɔya dɛ o bɛ yen an balima moto taxitigiw bɛɛ n'i dahirimɛ ɲini cogo don mais caman bɛ bɔ wula kɔnɔ ka na Bamakɔ circulation ka na i kara la ten a ma nɔgɔn dɛ sariyaw ma kalan auto école ma kɛ normalement moto bolila ni permis kan ka k'i kun n'i bɛ mɔgɔ de kɔni ta ka wari ɲini n'a ye i ni permis ka kan o permis kɔnɔna na sirabakan sariyaw bɛ f'i ye mais bi k'a fɔ ko n bɛ moto taxitigiw kumajugu f'u ma o tɛ n'i y'u jɔ 100 i bɛ taa sɔrɔ permis bɛ min kun a tɛ tan bɔ yɔrɔ kɔni o ye majɛ dɔ ye o ye majɛ belebeleba ye donc tɔ fɛn fɛn bɛ yen 90 min bɛ yen a bɛɛ bɛ boli kunfɛ boli la i bɛ taa sɔrɔ dɔw jɔlen don rond point kɔnɔ u man ka jɔ mais u bɛ jɔ parce que u t'a dɔn or ni e jɔra rond point kɔnɔ o kɔrɔ e bɛ circulation bloqué min b'a dɔn o bɛ a essayer k'a bɛ e la tɛmɛ n'i m'a faamu donc o fana o bɛ tɛmɛ donc o tɛmɛtɔ ni e tɛmɛtɔ mana bɛn baara ma sɔrɔ voilà donc o bɛ yen la ka tɛmɛ ni yɛrɛ en tout cas n y'o kɛ Bamakɔ yan hali n t'a da dɔn yɛrɛ fɔ tɛ dɛ voilà ne infraction kɛ ne b'a n jɔ a kɔrɔ n kɔni b'a f'i ɲɛna karisa sabali bon n'i sɔnna sabali ma i bɛ sɔn n'i ma sɔn sabali la n'i ko ka sariya boli an bɛ taa ne b'o continuer ne tɛ sira surun bɔ dɛ ne bɛ n tilen sira tilennen fɛ bon sira surun bɔ in de bɛ na ni nin bɛɛ ye o kasara caman bɛ circulation na sira surun bɔ nɔ don dɛ bon f'an ka sira surun bɔ in de dabila parce que sira surun de b'i se sira jan ma don dɔ o sira jan ye min ye i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la de voilà parce que n'i y'a nɔgɔya a tɛmɛ siranin dɔ surunmanin dɔ fɛ yan bi siɲɛ wɛrɛ n'i y'a accident ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ ala e t'a dɔn o gravité bɛ na bonya ka se niveau ma n'i taara dɔgɔtɔrɔso la dun a ma kɛ sira jan ye n'i ma jija i yɛrɛ tɛ moto boli tuguni n'i ma jija i yɛrɛ tɛ mobili boli tuguni o bɛ yen filanan ne bɛ fɛ gouvernement ka jateminɛ kɛ permis numéroteli kan i n'a fɔ farajɛ jamana ninnu na a bɛ kɛ cogo min na n'i ye infraction dɔ kɛ dɔ ka bɔ i ka point na n'i ye infraction dɔ kɛ dɔ ka bɔ i ka point na n'a sera yɔrɔ dɔ la i ka permis bɛ minɛ i la o n'a ɲango ninnu tɛmɛsira bɛ jamana bolo cogo bɛɛ la a ka jamanaden koron ka don a ɲɛna da fɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan surtout an bɛ autorité minnu ka fanga kɔnɔ sisan u bɛ Mali ɲuman de fɛ Mali ɲuman dun tɛ taa maliden ɲuman kɔ accident bɛ mɔgɔ kelen ka accident bɛ min tiɲɛni min se faso ma mɔgɔ t'o calculer koyi i n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ na ni lujura ye mais charge de don État kan donc n'i y'a tigi ka charge calculer san kelen kɔnɔ ka taa se ko o bɛ san 70 sɔrɔ k'a fɔ ko jamana jɔlen don ni o ye yɔrɔ kɔni a degun ka bon o ye musaka de ye or o musaka bɛ se ka don fɛn wɛrɛ la e min bɛ accident kɛ e bɛ kɛ doni ye i somɔgɔw kan o tɛ tiɲɛ ye
e bɛ furakɛ awa ni i kɛra lujuratɔ ye donc o ye dɔ bɔlen e ka sɔrɔ la donc jɔn m'o sɔrɔ dafa i somɔgɔw tiɲɛni nana wa tiɲɛni ma na donc mɔgɔ t'a a nafolo calculer quoi donc o bɛɛ de kama fanga kan ka i jɔ a jɔyɔrɔ la tiɲɛ yɛrɛ la c'est vrai an bɛ kɛlɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka o bancogo teliya ka bɔ an da la komi an yɛrɛ ka kɛlɛ an ka kɛlɛ ɲinini tɛ mais développement min fɛnɛ bɛ AES fɛn kɔnɔna na développement tɛ taa sariya labato ko ɲuman kɔ o tɛ taa o kɔ dɛ n'an ko an ka développer kɔni an bɛ sariya bato de or mɔgɔ kɛnɛma de bɛ baara kɛ ou bien donc ni i kɛnɛma i tora sirabanka sara y'i sɔrɔ yɔrɔ kɛnɛya kɔni banna donc vraiment ne kɔni bɛ min fɔ autorités ye o ye nin yɔrɔ ye sariya ka bato quoi. D'accord. Yan'an ka kun cɛ i bɛ se ka welekan jumɛn ɲini k'a ɲɛsin malidenw bɛɛ ma walasa u ka ɲɛsin super auto ma u ka bolimafɛnko la. Bon ne bɛ ladili fɔ welewelekan min da ka se ɲɛsin an ka clients ma ka ɲɛsin client kura minnu bɛ na ni jɛmukan in lamɛn ka na anw ma u k'a dɔn k'a fɔ n'i nana super auto la i ni nimisi wasa de bɛ bɔ an fɛ yan o ye fɔlɔ ye i bɛ bɔ ni bolifɛn min ye bolifɛn ɲuman don en tout cas a b'i permettre i ka se ka san 2 san 3 ɲɔgɔn kɛ ka sɔrɔ i ni mécaniciens ma se ɲɔgɔn ma ni tulu changer tɛ ala k'an kisi kasara ma donc o yɔrɔ bɔ a la o ka fara o kan an bɛ client ka disposition na parce que hali n'i nana ni i mago bɛ mobili min na n'a tɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a ka ca ala fɛ o b'a sɔrɔ an ka commande kura dɔw la donc an tɛ délai jan d'i ma k'a fɔ ko aya kalo 3 ou bien kalo 4 d'i ma k'a fɔ i ka mobili i ka commande nɔfɛ n'i ye commande k'anw bolo a délai ka surun pour que i ka se k'i ka mobili sɔrɔ a dafalen a ɲuman sɔrɔ k'a d'i ma cogo min na donc o bɛɛ ye différence dɔw ye min b'a to an bɛ weleweleda kɛ ka ɲɛsin clients ma u ka na a lajɛ donc n'u y'a lajɛ o bɛ 86 26 82 72 07 07 wali kelen 82 72 04 04 bolimafɛnko o hami banna k'a sababu kɛ Badɛma Sila super auto ye. Voilà. D'accord, bi an tun bɛ super auto la Badɛma Sila ka yɔrɔ la Banankabugu rond point na hakilila jiginna u bɛ Kita u bɛ Kaye u bɛ na sigi Keɲeba sisan ni ala ka jɛ o la an bɛ mun fɔ dɔrɔn o kɛlen don k'an ka jɛmukan kɔkɔrɔma dun maa o maa ni jɛmukan in ka di ye i fana ni mobili ko b'i la i kana Badɛma Sila fɛ super auto la walasa k'i ka bolimafɛn san yen nɔ i bɛ nimisi wasa dɔrɔn de sɔrɔ a la hakili la a ye faamuyali caman sɔrɔ an ka bi jɛmukan na an b'i yɛrɛ fo ka da kan i sɔnna k'an ka ɲininkaliw jaabi hakɛto bɛ nin kan sɔli ala Muhamadu.